Bastila. Korman toro. Demayadu. Amba. Demaya be Torosin. Amba. Baje. Ina mu don. Ni fembe fo Zaidu ngo afai. O fai. Ni afai. Adun kodi. Nga afole ayana. Akoko kuin ko atina ben ale materiala de. Dori. Sedu borane fa furola. Nga jate mino mi yirana. Abai mi fo. Kinyado. Nya soro Sedu ye bamana kamalen yere. Atarani bolola negedi. Mo ye baki. Ko don tegala. Abta se sanganina ne bolo de benaka kalaya. Kuma na yara fa baki bontegala. Ay baki bontegala. Awulila kata. Mahadunka dambaka delili kunte foye aka fembo iyerala mimbi fusaya ni kusube akwana wulula kata dimseni do abena fam dondoni yame nyome akakan anga fakuma tawele anga akakuma ka sonjila sabula mo ni ye fen fo ni yana ko abeka cogo mina na makete akakan kuma temene ni mo mche ika wele ka yira la ka fo fe min bi o kofe andu kuma fo kuma ta fe akana ka chala sigila sabula ni ayira la zaidula ka fo ko o faye akaka anga kuma fo kuma ta fe Dori écoutez. L'écoutez. Aïwa, ok. Nous n'y a rien. Bon, au retour. Aïwa. Mais c'est là il fait. C'est la Bible. Comme il faut. Non. Sira? Somogo bedi. Kwari mantorote. Siglanta kana. Aywa, isi bisira. Kwari bashi tila kwa. Bashi foitena. Somogo bedi. Bashi foitila. Ifani bau. Bebe. Kwari mantorote. Mantoro foite. Sira ni wela majuguya. Allah kana ke juguma. Tout de sirama. Ka be fe Zaidu ka musolado. Duguin dun kono ya. Bɛɛ ni Zaidu ye ɲɔgɔn bolo. Ni hakili b'a la Fatumata denmusonin ka ko kɛra an bɛɛ ɲɛna yan. I wele kun tɛ dɔ wɛrɛ ne fɛ k'a dɔn bolo jumɛn bɛ e bolo Zaidu ka ko la. Bajara bolo foyi tɛ ne bolo Zaidu ka ko la. Ne ni bɛ Zaidu fɛ wa n'ale tɛ a ka gɛlɛn ka furu ŋaniya ni mɔgɔ wɛrɛ. Nin ye tiɲɛ ye ka bamananw ko ton bɛ ngɔlɔ la ngɔlɔ yɛrɛ bɛ ton na. Tu de nana ɲɛfɔ ne ne tɛ aw ka kanu daminɛ waatiw dɔn nka i y'a ko jateminɛ wa
ayi ne m'a jate minɛ ayiwa bamananw ko ko dɔ ka di mɔgɔ ye o b'a sɔrɔ I ka hɛrɛ t'o la Bajara e ka nin kuma bɛ ka ne lasiran dɛ ayi o ka ni e lasiran o fɔ kun de ye walasa ka kow jateminɛ k'a ɲɛ o dɔn kalo donnen don dibi la n bɛ tile 15 d'i ma kalo kura alamusa laban n bɛ kow jateminɛ min m'a b'o kɔnɔ n b'o ɲɛf'i ɲɛna nka kana ɲinɛ ko tu de nana furuko kuma fɔ mɔgɔ tɛ se ka fali di mɔgɔ ma k'a kunkolo minɛ a la wa n'i ye kuma fana di maanifin ma ka tila k'a kan minɛ I ma hɔrɔnya ko ye nin de kun ye wele kun ye ayiwa n'i ka kumaw mɛn baasi foyi t'a la ne bɛ na fɔlɔ ayiwa k'an bɛ so fo b'a mɛn k'an sɔɔni k'an sɔɔni Amina uri bashi tila se Amina n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ e bɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan cogo di tan wala n'i taara dugu fan o fan fɛ u bɛɛ bɛ k'a fɔ k'e bɛ ka zɛdu ɲini siran I fɛnɛ sa n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ e ma furu zɛdu ma I ma kɛ zɛdu muso ye fɔlɔ ne b'a la ka zɛdu ɲini n ka mago ɲɛci la mun kelen pe de la ne tɛ lafiya o la wa Amina n'i m'a ɲinini ba dabila n na forontɔ k'i la yanni n ka fɛn farima wɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ t'e lamɛn e tɛ se ka ne lamɛn Bijanya mona na barola baro diara misali mo mana don yorola don dia tote amon tu oni wala fa bin sa fi kuna duwa ki ala Malo Orbasi la Dimadi Orbasi Zaidu Nam tiɲɛ yɛrɛ la ne nimisalenba de don Muna n kun t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la ne ye baara jugu dɔw kɛ kɔsa in na a bɛ n'i sɛgɛn kosɛbɛ Baasi tɛ ma nimisa dɛ n maloyala de Zaidu tulo b'i la ji bɔnɛ tɛ se ka tiɲɛ o ye tiɲɛ Sunkalo ne hakili b'a la e ni ne ka ɲɔgɔn ye laban ne y'a f'i ye kɛlɛ fanga tɛ ne la a wuli ka jɔ n'a cɛsiri tɛ n na ni fɛn fɛn ka di i bɛ se k'o kɛ nka ne b'a la hali bi i b'i sɔn e ma tiɲɛ caman mɛn i tulo la sa wa sisan kɔni
ne bɔra tiɲɛ in bɛɛ lajɛlen kalama nka ji ka kalan waati min na o tɛ maa bolo dɔngumaya la e mun kɛ Amina la an ka to yen ni jaabi ka bɔ fɔlɔ n bɛ na Olu woloba ti fɛ bi kuma do kira la Tana mu fo gusa Sira ni Amina cɛ wa awɔ foyi den kelen tɛ ni Amina cɛ Zayidu kana to mɔgɔw k'a fɔ i ma ko sama ka tila k'a fɔ i ma k'i zonza Amina kelen bɛ ka dugu fan bɛɛ k'a senɔ ye yala yala ani boli ani tagama ani ɲininkali la min bɛ yen nɔ i t'a ɲɛfɔ ɲɛna joona a ka juru de b'i la wa walima i n'a bilala ɲɔgɔn na wa walima a ka mun de bɛ e bolo i t'a ɲɛfɔ ne ɲɛna joona yanni ka na ne sigilen bolo da cɛjan kan na Sira foyi den kelen tɛ ni Amina cɛ Amina ne bɛ ka ne ɲini kun min na ne yɛrɛ t'a kun yɛrɛ dɔn ka kɔn e ɲininkali ɲɛ ne ye Amina ɲininka ne ma kan jɔlen foyi de sɔrɔ Amina da kɔnɔ k'a fɔ k'ale mako de bɛ e la baasi tɛ mɔgɔ si t'i welebaga fa nini ni m'i kɔsegin cɛbakɔrɔ b'i n'a fɔ nɔɔsi e bɛ fɛ k'o fari de da Sira mun kelen pe de la e bɛ ka siga ne la ka taa se fo nin yɔrɔ ma ne de y'a f'i ye foyi tɛ ne ni Amina cɛ ne ye nin faamu min kɔni bɛ yen i k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna joona Sira ne bɛ e de fɛ e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ wagati min na sisan dusukasi ni kamanagan de ne t'a la ye n'i dili yɛrɛ de i kana fɔ k'i bɛ foyi fara o kan foyi den kelen tɛ ne ni Amina cɛ Amina ni dɔgɔnin de ye nka n t'a dɔn a bɛ ka ɲini kun kelen na e kelen ta in tɛ maa wɛrɛ y'a fɔ ne k'a bɛ ka ne ɲini nka ni ɲɛ dara a kan ni fɛn o fɛn bɔra o la n b'o kumakuru k'i ye ayiwa n y'a mɛn baasi t'o la i hakili latigɛ han n'o tɛ ne kun siranna dɛ an ka taa kana sira an tile ba Sunkalo ne de ye dɔɔnin di e ma ka suya d'i ma k'i dege kɔrɔtigilan na k'i dege suruku dilanni na mais don kelen si Sunkalo ne m'a f'i ye k'i k'a kɛ ni juguman ye i kɛwale kelen bɛ k'an kun masuli dugu kɔnɔ sabula ko tubabudennin ka ko tɛmɛnen kɔfɛ ko hali bi e bɛ Zayidu kɔ ba ne m'o fɛn dɔ wo ne dun y'a f'i ɲɛna ni bɛ daga wuli terikɛ den de ye Zayidu ye Sunkalo dɔnni ne de y'a d'i ma n'i ma to n b'i bɔ i foroko la bɔ ɲɛkɔrɔ yanni k'i sisi an sɔgɔma Bajira Bintu naamu nin dun ye mun nama ye Bajira kabini ne bɔra a kalama ko Zayidu ka nin tununi min kɛra wa an bɛ k'a ɲini an tɛ k'a ye ne ni Farigan de bɛ ɲɔgɔn na san 20 nin kɔ n labɛnnen ko n bɛna den min ka faya ɲɛf'a ɲɛna
n'a fɔra ko o den nana tunu nin ko in ye dabalibanko ye dɛ. A bɛ deli ka taa yɔrɔ jumɛn ni jumɛn na? An y'a ɲini dugu in fan 14 bɛɛ lajɛlen na an m'a ye. Zɛdu ka nin tununi in fɛ n ɲɛ tɛ ne yɛrɛ sigilen na fo ka n fari bɛɛ bɔ n na. Fari kalaya ani jatigɛ o de bɛ ne kan. A bɛ deli ka nin kɛ wa? Abada, nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kɛ. Sabula n'a bɔra a bɛ wagati damadɔni kɛ a bɛ don so kɔnɔ. A bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la an y'o yɔrɔ bɛɛ lajɛ an m'a ye. Bajara, jatigɛ min bɛ ne t'u yɛrɛ kan bi Dalimasa dɔrɔn de b'a dɔn. Tu kaka i ka furaw tobi i k'u min k'i u ko walasa i fari bɛ se ka sake i yɛrɛ ma. I nana min fɔ n y'a mɛn wa an bɛ ɲɛɲini k'a la. Ayiwa, i ye minnu fɔ n bɛ t'olu kɛ nka a kɔni ka di ne ye halisa i b'i seko kɛ Zɛdu ka se ka ye sinon ne t'u ma lafiya dɛ. Ne bɛ na. Ayiwa, k'an bɛ so fo i bɛ n ka foli fɔ Umaru ye. Ni muso in sɛgɛnna. I nana laɲini ne wa walima i nana kɛlɛ kura de bolo da? Ayi, ne ma na nin si la. Tu, ne nana de i ka yafa ne ma. Ka yafa i ma? Sunkalo, Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ayi, o ye dimi kan de. Ne ye ko camanba de kɛ k'a sababuya kɛ Zayidu ye. Ni y'a faamuya Zɛdu ka nin tali in na i nɔ b'o fɛnɛ la? Ayi, n dɔn t'o la. A tu, tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a fɛ i ka yafa ne ma. Sunkalo, Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Ni mɔgɔ nana k'i ka yafa ma i bɛ yafa a tigi ma nka a n'a kɛcogo fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na. N'o tɛ yafa deli kɔni tɛ kojugu ye. O tɛ kɛ jugu ye o nka a kɛko ɲuman fɛnɛ o fɛnɛ bɛ mɔgɔ wasa. Baasi tɛ, n'a ma k'i ma baasi ye ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Latigɛ. Jɔn? Bajɛ don. Kɔri man tɔɔrɔ t'i la? Baasi tɛ. An ba. Latigɛ. Ne Bajɛ ni tɔɔrɔ bɛ maa kan bi i si so kɔnɔ. Ne tɔɔrɔlen don hakili la. Awɔ. Zayidu kunnafoniya tununnen don an na. O kɔfɛ ne muso Fatumata o fana bɛ san de wa a bɛ dugu de wa? Ma kɛ Dalimasa ye k'a dɔn. E dun dakawuli teri don. O ye se kun ye yan. Bajɛ, ne y'a f'i ɲɛna n ko i ka nin waleya tɛmɛlen kɔfɛ i mana tɔnɔ o tɔnɔ sɔrɔ a la i k'i sigi n'a ye. Sabula don caman tɛmɛna
ne tɛ Fatumata yɔrɔ dɔn wa kabi a nana an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ɲɛ tɛ ko la jango ka taa ɲini o ye tiɲɛ nka ne kan ka n denkɛ dege faso ani bulonda la ne kan ka an ka laada kɔrɔw yira a la o ye tiɲɛ baasi t'a la kɔni nka ani Fatumata tɛ ɲɔgɔn fɛ sabula n bɛ n terimuso dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n b'a dɔn kosɛbɛ ayiwa n y'o fana mɛn latigɛ nin kun ye n nakun ye n bɛ sira ɲini jara sira b'i bolo ko n ba Nana ko bɛ ka teliya cogo min na a bɛ ka kalaya ten tɔ de Sedu b'a yira dɔrɔn a fa fɛnɛ yira Nana n bɛ ka yɛlɛ mɔgɔw fɛ nka n bɛ ka ban sen mun ne kan a ka di ne ye k'an dɛmɛ n y'a faamu a to n ka jateminɛ dɔw kɛ fɔlɔ n'i ye min ye n n'o f'i ɲɛna ayiwa I ka kuma ye tiɲɛ ye I ni Zayidu woloba yɛrɛ de kumana wa I n'a wolofa yɛrɛ de kumana nɔgɔ kisɛ kelen foyi t'a la I dun b'a fɛ an ka kɛ cogo di Nana ne t'a fɛ an ka kɛ cogo la ne t'a fɛ ka bɔnɛ Zayidu ko la Zayidu ka di ne ye cogo min na Ala de b'a dɔn sabula ne ma fɛn fosi kusaya Zayidu ma ne t'a fɛ Zayidu ka tila n na I b'a dɔn dɛ wagati laban in na fɔ ɲɔgɔnna kun bɛ ne ni Zayidu cɛla la fo ka n'a kɛ mankanba ye ne ni n cɛ Umaru Nana n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna de ko n cɛ taara dugubila la ka sɔrɔ Umaru taara wallahi hali n t'a ta yɔrɔ dɔn n'a fɔra ko Ala nana to a ka sebaya la ka ne ni Zayidu kungilenna kɛ kelen ko ne tilala ka na kɛ tuguni ne ni Zayidu ka bɛnbaliya daminɛ ne t'a fɛ o ka kɛ tuguni Nana ne b'a fɛ I k'an dɛmɛ yaasa n den ka to n bolo Zayidu ye ne ka ɲɛnɛmaya de fɔlɔ la kuma caman fɔra nka I yɛrɛ ye dɔnnikɛla ye I ye fɛn caman ye Nana ne ka furu kun gulonnen don n yɛrɛ de la nka bi an bɛ wagati min na ne ka furu gulonnen don Zayidu de la ni Zayidu tɛ balo cogo tɛ ne la ni Zayidu tɛ o ye ne ka ɲɛnɛmaya bannen Nana n dɛmɛ baasi tɛ n na n se bɛɛ kɛ nin ko in na I bɛ taa sini bɛ na ayiwa ne kɔni b'a fɛ k'an dɛmɛ nin woloden kelen ni den ka to de bolo n y'a faamu ne bɛ sira b'i bolo
Fatumata. Ema Zaidu baya. Zaidu bawo. Ayi, ne mai. Mina kuma kile fi. Ibi hakili to la kosɛbɛ. Ni kile filɛ na. Zaidu ba ɲɛmatuminen don. Nka i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la. I ba kana bɔ a kalama. Sabu ka d'a kan mɔgɔ min ka tununi o kɛra sababu ye ne ye ba ɲɛ minɛ a la. I b'i kɛ cogo bɛɛ la a kana bɔ a kalama. Ko in man nɔgɔn, a man nɔgɔn wa a man nɔgɔn. Baasi tɛ ɲama tɛna bɔ a kalama. N'a ye ɲininka n b'a fɔ a ye komi a famana dugu ma sisan talen do foli la yɔrɔ dɔ la o fa ɲɛna. Baasi t'a la n'i y'o kɛ o bɛ diya n kosɛbɛ ɔ ni minɛ k'o dun. Baasi t'aw la. Baasi t'a la. Sira ne kɔni bɛ min fɔ i ye n'i sigilen don wuli k'i jɔ dɛ walima n'i yɛrɛ jɔlen don taa dɛ nin de ye ne ni sabali bɔtɔ ye Amina fɛ yen. N b'a f'i ye Amina bɛ min na anw t'o dɔn dɛ nka i hakilina ye jumɛn ye ko in na? Tiɲɛ don ne hakili b'a la ne kun taara Sunkalo fɛ yen ka taa ci tigɛ a la a ko ne ma k'a bɛna ko dɔ kɛ ne la nka sisan ne yɛrɛ de bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka Amina ɲininka n'a sɔrɔ a ya min kɛ Amina la n'a sɔrɔ baara de don a b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Baasi tɛ anw bɛ sira ɲini. Sira b'aw bolo. Ala k'a ɲɛ ka di an ka taa. A k'a mun fɔ. Anki, você somogɔ dukɔnɔna dun kɔni baasi tɛ yen. N ba de nti ko n ka na lajɛ n'a bɛ wosobulu dɔɔni sɔrɔ i bolo. Fatumata wosobulu bɛ yen mais n'i b'a bɔ i b'a bɔ ka taa ni kɔrɔya fanfɛla ye tile fanfɛla ye bɔ bɛ to ka don yen ni ka yen dun i b'i hakili to a la n'i bɔra i b'a datugu ka ɲa. Baasi foyi tɛ n y'a mɛn n na dɔ bɔ sisan. Ne kɔni ye n jɔyɔrɔ fa sabula ne ni Zaidu ta ye ɲɔgɔn ye n ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛna furuko la wa n y'a yira la k'a fɔ n y'a masaw dɔn nka sira ko in na gɛlɛma yɔrɔ ye min ye o y'a fa ka sira ye n ma sɔn k'o ɲɛfɔ a ɲɛna sabula misi ni jɔrɔ min bɛ yen ani ko min bɛ yen nɔ ne nana ɲɛfɔ a ye a kana n'a kunkolo wuli o de kama n ma fɛn f'a ye fɔlɔ a fa ka sira fɛ. Tu i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna i b'a ɲɛfɔ Zaidu ɲɛna o de ka fisa nka ne bɛ ka miiri de don min na ne bɛna ne ni Zaidu ka furu kɛlen nka mɔgɔ bɛ miiri ko dɔw la kuma dɔw la o si tɛ kɛ. Sira halala tɛ kuma bɛɛ fɔ dɛ ni Zaidu nana ni muso wɛrɛ ye k'a yira a y'a yɛrɛ de nɛgɛ sabula ne ni n ka muso ye e de ye wa a ka di ne ye Zaidu kɛ e de furu i y'a faamu kana jɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ an ka taa an ka lɔgɔ ɲini tile yɛrɛ de ka gan. Fatumata dun
Famata bora. I mago bɛ mun na? Sisan kɔni n mago tɛ foyi la, n mago bɛ mun na ayi gɛlɛn. Ayiwa Latigɛ Fatumata dun? Famata bora. Denmisɛnnin ninnu tɛ sigi o. Ka mun ne gɛrɛ i la? Ayi n mago bɛ fɛn o fɛn na sisan a y'a bɛɛ gɛrɛ n na. Latigɛ nka e ka ɲɛsin kun ye tiɲɛ ye nka ni ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ dɛ, ka d'a kan i ye fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ ye a bɛ sara i ye. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Tu n'i ka kɔrɔfɔ faamu. An bɛ Ala deli dali ma se k'a nɔgɔya. Ne bɛ sira ɲini. Ayiwa sira b'i bolo. I ko Fatumata ye fɛn bɛɛ gɛrɛ i la kɔni. Ne bɛ na. I ni ce i ni baraji. Nse. K'an bɛ dukɔnɔmɔgɔw fo. O bɛɛ b'a mɛn. Dori Bajɛ kɔri man tɔɔrɔ tɛ. Basi tɛ. An ba Tana tɛ. bamananw b'a fɔ mɔgɔ b'i kɔfilɛ fɛn o fɛn na kuma bɛɛ o ka ɲi ɲɛfɛ. O ye tiɲɛ. Zɛdi bolilen don. Bajɛ Zɛdi ka boli dinganiya b'i bolo o ko kan wa? Danganiya min bɛ n bolo an y'a ɲini fan bɛɛ a tɛ kan ka ye. A tɛna kɛ a fɔlen don a ɲɛna ko ne y'a fa ye o de kɛlen don k'a dusu tɔɔrɔ k'a sɔn ja n'a a bolilen don. Bajɛ a bɛ se ka kɛ i ka kuma de ye a lataa yɔrɔ dɔ la nka an b'o lajɛ dɔɔni kunda ɲɛ b'a la cogo min. Ayiwa o tɛ baasi ye. Ne yɛrɛ bɛ baara teliman dɔw la n ye n ka baara de bila ka na ko n bɛ na ni ɲɛ f'i ye. N bɛ taa n ka baara kɛ. Baasi t'a la. K'an bɛ waati an ba n ba. Ne ye n seri ma yan bi a bɛ tile 2 in na bɔ Zɛdu tununnen don an na. N b'a fɛ i k'a ko lajɛ a mana kɛ san na a mana kɛ tile bi a mana kɛ bayanfan i k'a ko lajɛ fɛn min b'a kɔrɔ i k'a ko lajɛ fɛn min b'a jukɔrɔ. I nana hakilisigi ani basigi sɔrɔ a kɔnɔna la. I nana i nako la komi i tun bɔra an fɛ yan Zɛdu ko la n'i bila ka yiri dɔw bɔ ka saraka dɔw fana bɔ an k'olu bɛɛ kɛ Zɛdu ko la walasa a ba bɛ se ka sigi cogo min na nka o bɛɛ kɔfɛ ni Zɛdu tununa ne tɛ se ka fɛn foyi f'o la fo n ka lajɛli de kɛ a taara tunga de la wa a taara dugusen de fɛ wa fo n k'a lajɛ fɔlɔ ni ye kibaruya min sɔrɔ n b'o da i tulo kan. Ayiwa a kɔni ko filɛ dɛ. Sirima Goma ni ko Soroko san fiɲɛ sankura fiɲɛ o ji kumu man di ka to san na ka san kɔnɔ ko dɔn ka to kalo la ka kalo kɔnɔ ko dɔn Zɛdu ko su a dibi a kun n'a ɲɛɲɛ a kalo n'a yelen i k'o yira ne la ne ɲɛ k'o ye ne da k'o fɔ fo maa tɛ malo nka
i lakalibaga de bɛ malo. Tu ne ma fɛn ye dɛ nka i jɔ n k'a lajɛ tuguni. Sirili ma goma ɲini ko sɔrɔ ko san fiɲɛ sankura fiɲɛ o ji kuma man di ka to san na ka san kɔnɔ ko dɔn ka to kalo la ka kalo kɔnɔ ko dɔn. Ko maa tɛ malo nka lakalibaga de bɛ malo. Zadu ko kungun n'a ɲɛɲɛ a su n'a dibi a kalo n'a tile a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a k'o yira ne la ne ɲɛ ko ye wa ne da k'o lakali. Hali bi a b'o cogo kelen de la dɛ nka komi cɛ dan ye 3 ye n m'a lajɛ tuguni. Sirima goma ɲini ko sɔrɔ ko san fiɲɛ sankura fiɲɛ o ji kun man di k'i to san na ka san kɔnɔ ko dɔn k'i to kalo la ka kalo kɔnɔ ko dɔn. Ko maa tɛ malo nka i lakalibaga de bɛ malo. Zadu ko kungun n'a ɲɛɲɛ a su n'a dibi a kalo n'a yelen o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a k'o yira ne la ne ɲɛ ko ye wa n da k'o fɔ. Tu ne ma nin faamuya dɛ kabi n bɛ n ka lajɛli la a ma deli ka ɲɔgɔn ye a ma fosi de yira. Ne m'a fɔ ko Zayidu k'a sara dɛ wa n m'a fɔ n k'a tununa n m'a fɔ fana n k'a bolila nka i bɛ se ka a ɲɛɲini yɔrɔ caman na n'o tɛ ne ma se ka fosi ye. Nana nin ko in dun bɛna kɛ cogo di o la? Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka fosi kɛ nin ko in na. Ayiwa n bɛ sira kan. Sira b'i bolo. Kuma ne balakaw bi an sera ma mina produit kura dɔ yira la n'an ko ma ko Yatura Épice. Yatura Épice ale nana musow lafiyali kama kosɛbɛ yɛrɛ de. Yatura Épice la an bɛ se k'an ka nanfɛ mugu caman sɔrɔ i n'a fɔ fɛfɛ mugu b'o la sumala mugu b'o la foronto mugu b'o la hali jaba yirani mugu yɛrɛ b'a la. Donc an ma kɔnɔni kɛ tuguni dɛ a ye na Yatura Épice san nimisa t'a kɔfɛ hali n'aw bɛ sogo jeni Yatura Épice kɛlen ka curcuma mugu bila yen nɔ o ka di sogo jenini na kosɛbɛ. A siège social yɛrɛ o bɛ Dumonzana mais a bɛ sɔrɔ Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An mago bɛ kunnafoni jɔnjɔn na aw bɛ se ka weleli kɛ nin numéro ninnu na.